kono malɛnw yurugurugu ko kuma la i bɛna ye k'a fɔ marché caman kuma fɔra k'u taara k'u di illégalement faso in kɔnɔ yan a ma bɛn mɔgɔw ma. malɛnw i b'a fɔ ministre y'a fɔ cogoya min n'a y'a ta k'a lajɛ yuruguyurugu ale tiɲɛni fanga bonyana faso kɔnɔ fo k'a dama tɛmɛ malɛnw. aw k'aw sigi aw k'a lajɛ n'a fɔra jamana kɔnɔ ko jamana marabagaw olu ka wuli ka taa fɛn ɲini ka na n'a ye faso kɔnɔ ko k'a kɛ ka sirabaw dilan. malɛnw aw yɛrɛ k'aw sigi aw ka bamakɔ siraw ta aw k'a lajɛ. n ko ne bɛ aw invité a yala bamakɔ karew kɔnɔ sira minnu dilanna san 5 sira minnu dilanna san 2 a yala aw ka sira dɔw lajɛ. malɛnw bilahi a dɔw kelen b'a fɔ ko damisi yɔrɔ yurugurugu ye a sababu ye. ɲininkali ye mun ye minnu y'a siraw dilan olu bɛ min bureau minnu bɛ ka siraw contrôler olu bɛ min a bɛ ka kɛ sababuya ye ka camion bin sira la a bɛ ka kɛ sababuya ye ka accident minnu provoquer faso kɔnɔ yan. malɛnw sirakolon ko aw yɛrɛ bɛ o kalama. n ko ni yurugurugu in sababu la aw k'a ta k'a lajɛ nin y'a san joli ye mali armée a tun bɛ kule la minɛnko la nin tun y'a san joli ye an dɔgɔninw minnu bɛ ka to front na ka sababu kɛ gilet ko ye minnu bɛ ka to front na ka sababu kɛ avion ko ye minnu bɛ ka to front na. malɛnw ka sababu kɛ minɛn minnu an bɛ minnu dɔn ani an tɛ minnu dɔn sabula sɔrɔsiya kɔnɔna ko minɛnw sɔrɔsiw olu de y'o dɔnbaga ye. nka i b'a fɔ olu yɛrɛ tun b'a fɔ an ɲɛna cogoya min ko minɛnko b'u la. malɛnw Asimi nalen fanga la malɛnw ko Asimi nalen fanga la a y'a ta aw k'a lajɛ Sadio Kamaraw ni Asimiw ni colonel Duru u nalen fanga la. malɛnw minɛnko n'a sɔrɔ minɛnko de kun don ni minɛnko kun tɛ malɛnw o jaabi bɛ aw bolo. opération minnu bɛ ka kɛ terrain kan avec succès mun de bɛ ka kɛ minɛn mais mun de tun bɛ ka opération ɲumanw bali faso kɔnɔ. bɛɛ sɔnna bɛɛ banna aw ye sɔnna aw banna aw y'a dɔn k'a fɔ ko bilahi yurugurugu ko de kun don o de kɛra sababuya ye ne ka faso in ale ci k'ale don ni dingɛ in kɔnɔ. malɛnw kana kɛ faso kɔnɔ yan aw b'a kalama nin kɛra bɛɛ ɲɛna yan aw si tun tɛ k'a kuma fɔ mɔgɔw bɛ don fonction publique la wagati ni kunkurunin u bɛ baara daminɛ mɔgɔ minnu sara tɛ tɛmɛ 60,000 kan 80,000 100,000. malɛnw kalo kɔnɔ n'a fɔra kulu de bɛ ka se ka taa immeuble jɔ minnu valeur bɛ miliyari 1 bɔ n'a fɔra mɔgɔ min sara tɛ tɛmɛ 70,000 kan walima a cayalen ma 100,000 kulu bɛ ka se ka taa villaw jɔ 7,000,000 n'a fɔra faso kɔnɔ yan fonctionnaire minnu sara bilahi a tɛ tɛmɛ 70,000 walima 100,000 kan n'a fɔra kulu de bɛ se ka taa villaw jɔ villa 4 villa 5 ACI kɔnɔna la. terrain minnu n'a a valeur bɛ taa million yirikaw la ka taa so jɔ a kan so minnu valeur bɛ taa million yirikaw la ka taa immeuble jɔ immeuble minnu valeur bɛ taa miliyariw kɔnɔna la. faso kɔnɔ faso min bɛ yɛrɛ ɲini na. malɛnw aw tun bɛ fɛ an ka taa malikura ko kadiri kɔnɔ k'a sɔrɔ yurugurugu ma kɛlɛ cogo di. malɛnw n ko ni mɔgɔw n'i y'u ta k'u lajɛ ninnu ye jɔnw ye mɔgɔw de don minnu ye faso kuma sulu mɔgɔw de don minnu y'u bɔkolo kuma sulu mɔgɔw de don faso hinɛ tɛ minnu na mɔgɔw de don bilahi depuis ala y'u dan u ma don diinɛ la u t'a dɔn diinɛ mun don u mago tɛ diinɛ la ka sababu kɛ o diinɛ tɛ yen. malɛnw ne de bɛ k'a fɔ aw ye o diinɛ tɛ yen diinɛ mun ma sonyɛni kɔn n ko diinɛ tɛ yen diinɛ mun n'a ma yurugurugu kɔn wa o taabolo tɛ yen an ka taabolo kɔrɔw la mun ma kuma sonyɛni kan mun ma kuma yurugurugu kan mun ma kuma faso kumasolo kan. malɛnw n bɛ aw kɛ n seere n'i y'a ta k'a lajɛ o denmisɛnnin joli joli bɛ yen minnu ka ekɔliw tiɲɛna k'a sababu kɛ ni yurugurugu mɔgɔw ye k'a sababu kɛ malɛnw baara mun n'a tun kan ka dilan k'a di an masaw ma an kɔrɔw ma n'olu ka ban ka se ka an dɔgɔninw don kalan ɲɛnamaw na o kalanyɔrɔ ɲɛnamaw. mali ale kumaniyara nin bɛɛ ma ka sababu kɛ ni yurugurugu mɔgɔw ye. o mɔgɔ minnu bɛ ka nin kɛ olu denw bɛ kilasi ɲumanw kɔnɔ olu denw bɛ ekɔli ɲɛnamaw la an denw sigilen don dugu ma ban tɛ a dɔw bolo ka sababu kɛ bilahi ni yurugurugu mɔgɔw ye. malɛnw aw bɛɛ sigilen ɲɛna. n ko ne bɛ k'a fɔ aw ɲɛna ninnu denw olu bɛ ekɔlibaw la an denw olu bɛ ekɔlininw la ekɔli minnu ni kilasi ɲɛnamaw tɛ ekɔli minnu ba ɲɛnamaw tɛ ekɔli minnu a tɔliw bɛ wo ye ekɔli minnu bilahi mɛtiriw bɛ kamanagan na u ka sarako la article 39 o wagati kelen na faamadenw ni a ma ɲɛnabɔ faso kɔnɔ yan olu y'u denw bila ka taa ekɔlibaw la faransi olu y'u denw bila ka taa ekɔli ɲumanw na amɛriki olu y'u denw bila ka taa ekɔli ɲuman na kanada
o waati kelen malien an denw olu bɛ grève la su ani tile. Mala ni urugurugu mɔgɔw sababu la aw k'a ta aw k'a lajɛ a bɛ ka fɔ nafolo kasibi mun suyɛna faso kɔnɔ yan nin san hakɛw kɔnɔna la yanni transition cɛ maliyɛnw aw k'aw sigi aw k'aw miiri a nafolo kasabi hakɛ la a ye gɛrɛ OCLEI la k'u ye enquête minnu kɛ a bɛnna joli ma a ye gɛrɛ vérificateur la a k'a ka rapport fara ɲɔgɔn kan k'a daminɛ vérificateur sigidon na ka na se bi ma ko nafolo kasabi joli tunna faso kɔnɔ ale ni faso ka structure minnu bɛ yen minnu bɛ suyɛnniw sɛgɛsɛgɛliw kɛ faso ka baara hukumu kɔnɔ n'a ye ninnu ka rapport fara ɲɔgɔn kan aw bɛ n'a ye k'a fɔ ko kumasulu ko dan don ka sababu kɛ yurugurugu mɔgɔw tun ye faso in da bilahi k'a kantigɛ. Maliyɛnw n ko ne ma aw kɛ n seere aw k'a ta k'a lajɛ ninnu ka nin suyɛnniw sababu la an bangebaga minnu bɛ togodaw la u kan ka se ka sɛnɛ minnu kɛ a sɛnɛw a kumaniyara u ma n ko an bangebaga minnu bɛ kungo kɔnɔ n'olu kan ka se ka sɛnɛw kɛ ka se k'u ka duw balo ka se ka jamana balo ka jamana ka balo ko assuré ninnu bɛɛ kumaniyara sɛbɛn na olu ta laban kɛra jumɛn ye u bɛ ka sɛnɛ kɛ bolo de la dabakurunin de la an ka cɛkɔrɔbaw hali sini dabakurunin de bɛ olu bolo kungo kɔnɔ sɛnɛ la o wagati kelen na jamana minnu bɛ fɛ ka taa ɲɛ mansinbaw b'olu bolo kungo kɔnɔ sɛnɛ la an balimamusow olu bɛ ka baara kɛ nakɔw kɔnɔ hali sini ni u bolo ye nakɔ minnu n'a tɛ ka se ka olu yɛrɛ ka du balo bilen ka ɲɛ ka sababu kɛ ni yurugurugu mɔgɔw o ka suyɛnni ye angɛrɛ ko la ka sababu kɛ maliyɛnw ni yurugurugu mɔgɔw tellement que jamana in hinɛ t'u la tellement que jamana in magaru t'u la hali wari mun bɛ di ko k'a kɛ angɛrɛw ye an ka sɛnɛkɛlaw ka se ka balo faso kumasululaw u nana ni angɛrɛw ye angɛrɛ feerelatew ka n'a di anw ka sɛnɛkɛlaw ma maliyɛnw k'olu ka se ka baara kɛ maliyɛnw angɛrɛ feerelate Mali kɔnɔ yan o dossier o bilala bolo jumɛnw kan nka yala an ka tɛmɛ ni ko ye tuguni an b'o de fɔ aw ye an ka kokura kadiri kɔnɔ aw ni ne Fatim ale ka daga wulila Fatim ka daga wulila daga ale hukumu kɔnɔ mun de bɛ daga in kɔnɔ bi an bɛna mun bɔ k'a kɛ hakililajigin ye k'a ɲɛsin OCLEI ma an bɛna mun kɛ hakililajigin ye k'a ɲɛsin minisiri ma mun bɛ kiiriko kunna an b'a kɛ hakililajigin ye k'a ɲɛsin fasoden bɛɛ ma k'a fɔ nin dossier ninnu o suite kɛra jumɛn ye fasodenw olu bɛ fɛ ka faamuyali sɔrɔ o la o hukumu kɔnɔ Fatim e ka daga wulila dɛ mun de bɛ daga in kɔnɔ maliyɛnw an ka jɛ ka Fatim ka daga kɔnɔna lajɛ tan. À la date d'aujourd'hui, nous avons transmis à la justice 3 dossiers. Nous allons présenter rapidement la synthèse de ces 3 dossiers qui ont déjà été transmis à la justice. Nous avons transmis 3 dossiers qui concernent donc 3 fonctionnaires. Les biens que nous avons identifiés de façon concrète et précise, avec preuve à l'appui, totalisent plus de 4 milliards de francs CFA. Ceci veut dire que ces 3 fonctionnaires possèdent des biens dont la valeur dépasse 4 milliards de francs CFA. Et la loi pour l'Office central et la lutte contre l'enrichissement illicite prévoit que les biens ainsi identifiés doivent être saisis, confisqués, et lorsque la condamnation est définitive, ils doivent être transférés à l'État. C'est donc quelque chose de très concret. Il ne s'agit pas de dire dans telle opération il y a eu de la corruption. Non. Il s'agit de dire un tel fonctionnaire, monsieur X, madame Y, possède 1 milliard de biens alors que son salaire mensuel est de 300 000 francs, cumulé sur la période fait 25 millions ou 30 millions. Il ou elle possède 1 milliard de biens. Comment a-t-elle obtenu ces biens? L'intéressé est invité à expliquer déjà à l'Office central comment a-t-il obtenu ces biens. Et lorsque les explications ne sont pas opérantes, ne sont pas convaincantes, alors l'Office central transmet le dossier à la justice. Et c'est ce que nous avons fait dans ces 3 dossiers. Le premier dossier concerne un inspecteur des services de sécurité sociale. Pour préserver l'obligation de la présomption d'innocence, nous évitons aujourd'hui de dire le nom des personnes, ni leur service, mais nous donnons quand même leur corps d'appartenance. C'est donc un inspecteur des services de sécurité sociale.
Nous avons identifié concrètement pour cette personne 17 maisons d'habitation. 3 maisons d'habitation qu'il a déjà vendues et une parcelle. 4 véhicules particuliers. La valeur des biens est de 939,31 millions de francs CFA à dire d'expertise. Et là aussi, je précise que l'expertise que nous faisons faire par les experts évaluateurs immobiliers qui sont organisés dans un organe officiel qui s'appelle la Chambre nationale des experts évaluateurs immobiliers. Nous leur demandons de nous donner l'estimation de l'argent qui a été investi par l'agent pour construire, pour acheter. Ce n'est donc pas la valeur vénale. Ce n'est pas de dire aujourd'hui combien vaut la maison. Ce n'est pas cette question. Combien a-t-il été investi dans la maison? Parce que, en fin de compte, c'est cet argent qu'on peut comparer au salaire et aux revenus légitimes. Et c'est là où on peut dire l'intéressé a des biens qui dépassent ses revenus légitimes. Et donc, les valeurs que nous donnons ne sont pas la valeur vénale, mais c'est plutôt l'estimation par des experts immobiliers de l'argent qui a été investi pour acheter les parcelles, pour construire et pour mettre en valeur. Et donc, pour cette personne, nous sommes à 20 maisons, 4 véhicules pour 969 millions. Or, en 6 ans, de 2014 à 2019, tout ce que cette personne a perçu officiellement, les salaires, les accessoires de salaire, les indemnités, les frais d'émission, tout ce qui était officiel totalise 63 millions de francs CFA. Dans la même période, elle a acquis des biens pour 969 millions. Et les 63 millions, c'est sans compter le fonctionnement de sa famille. Le dossier suivant. Le dossier suivant concerne un inspecteur des finances. Nous avons identifié pour cette personne 18 maisons d'habitation, dont sa résidence, qui est un bâtiment R+3, plus 3 étages, avec une piscine, la maison a coûté 400 millions de francs CFA, dans laquelle vit la personne avec sa famille. Pendant que l'enquête était en cours, la personne a vendu 3 maisons d'habitation. En réalité, a bradé des villas à l'ACI Bako Djikroni, villas entières vendues à 10 millions de francs CFA à ses propres enfants. Nous avons trouvé 18 parcelles non encore bâties, dont beaucoup sont dans l'ACI 2000. Cette personne possède aussi des villas dans l'ACI 2000. Et dans la plupart des ACI de Bamako. Ayiwa maliyɛnw Fatimu ka daga kɔnɔ aw yɛrɛ y'a ye fɛn mun b'a kɔnɔ wa ni baara cɛjugu caman ba de bɛ bisigiya faso in kɔnɔna la minnu bɛ ka faso nafolo suɲɛ n ko maliyɛnw suɲɛni tellement que dɔw kɛra pele a la n ko suɲɛni tellement que dɔw kɛra jogo ye a kɔnɔ suɲɛni tellement que dɔw kɛra nɛɛmara ye a kɔnɔ balontan ko o bunakun kan u y'a ɲini ka diɲɛ bɛɛ dribbler maliyɛnw aw sigilen ɲɛna fonctionnaire joli bɛ yen minnu bɛ aw ka carré kɔnɔ minnu donnen kɔ baara la poste damadɔ dir'u ma tile damadɔ kɔnɔ kalo damadɔ kɔnɔ san damadɔ kɔnɔ minnu selen don bi ka taa forobaw san hectare caman minnu selen don bi ka se ka taa immeuble jɔ minnu selen don bi ka taa villa caman san minnu bɛ sobaw sanni na sigidaw kɔnɔ k'a kɛ u denw tɔgɔ la k'a kɛ u musow tɔgɔ la k'a kɛ u balimaw tɔgɔ la aw sigilen aw bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la a bɛ ka kɛ jɔn na bi maliyɛnw anw bɛɛ lajɛlen don k'a sababu kɛ nafolo minnu bɛ k'a suɲɛ jɔn ka wari de don e ka impôt de don e mun filɛ nin ye kɔfɛ e bɛ ka nafolo mun ci ko k'a kɛ k'i faw balo ko k'a kɛ k'i baw balo impôt minnu bɛ ta o la bilahi o impôt
ani ne ka impôt ani e ka impôt e mun sɔnna ne ka fɔlen ma e ka impôt hali e ni ne mun ma sɔn fɔlen kelen ma an bɛɛ lajɛlen ka impôt o bɛ ka balo o de la ka jamana in joli min maliyɛnw aw k'a ta k'a lajɛ aw k'a lajɛ n'a sɔrɔ ni ni yuruguyurugumɔgɔw ni ninnu kun b'a ni tiɲɛni kɛ faso in kun kan ka sɔrɔ minɛn mun kɔnɔ bi Mali filɛ ni dingɛ mun kɔnɔ an kun b'an ka ye nin na maliyɛnw n'a y'a ta k'a lajɛ o tile ɲɛmɔgɔ a bɔra ka minnu ka suɲɛniko kuma fɔ o tile ɲɛmɔgɔ Fatimu ka daga kɔnɔ a bɔra ka minnu ka yuruguyuruguko kuma fɔ o tile ɲɛmɔgɔ a bɔra ka wale cɛjugu mun kuma fɔ nin wagati in na i b'a fɔ an ye mun k'a la Fatimu ka daga kɔnɔ ni misali joli joli de bɛ sigidaw kɔnɔ ka kɔn transition ye tile ɲɛ ni maaw tun bɛ min ka kɔn transition ye tile ɲɛ nin walejugu cɛjugu camanba de tun bɛ ka kɛ faso kɔnɔ yan maliyɛn bɛɛ ɲɛna mɔgɔ si tun tɛ ka kuma jamana o jamana ni yuruguyurugu fanga bonyana kɔnɔ a jamana ɲɛtaga kuma ka ca n ko ni yuruguyurugumɔgɔw maliyɛnw n'a y'a ta k'a lajɛ a kɛra kɔlɔlɔ min ye ka ɲɛsin faso ma maliyɛnw aw ni ne aw bɛɛ lajɛlen bɛ o kalama ka sababu kɛ a y'a ta k'a lajɛ o usine tɛ yen k'a bilala mɔgɔw ka bolo kan faso kɔnɔ yan yuruguyurugumɔgɔw ma faso usine mun ta k'a da joli la ne k'a bila kɛrɛfɛ maliyɛnw a misali ye jumɛn ye a y'a ta k'a lajɛ bi n'i ye dugu ta k'a lajɛ Kulukoro duguba don Kulukoro usine jumɛn tun bɛ yen Ikoma tun bɛ yen maliyɛnw ni yuruguyurugumɔgɔw ka baara faso kumasululaw ka baara mɔgɔ minnu tɛ fɛ faso ye ka lafiya olu ka baara Ikoma kɛra cogo di bi maliyɛnw mun ye Ikoma bi mun ye Ikoma datugu mun ye Ikoma feere Ikoma feerela jɔn ma Ikoma feerela cogo di maliyɛnw an b'an yɛrɛ ɲininka nin na o kuma an bɛ don min na ko bi minnu tun bɛ baara la Ikoma la olu bɛɛ taalen filɛ chômage la région kelen mun bɛ o ka baarakɛlaw ani o région olu tun kan ka se ka balo mun sɔrɔ hɛrɛ ani baden na baara o hukumu kɔnɔ Ikoma ko la a labanna cogo di Ikoma baara kɔfɛ officiellement n'i y'a ta k'a lajɛ safinɛ baara kɔfɛ tulu baara kɔfɛ hali safinɛ bo c'est-à-dire n bɛ mun fɔ aw ɲɛna safinɛ dilannen kɔ k'a ban machine na a bo mun tun bɛ to kɔfɛ an balimamusow minnu bɛ Kulukoro u tulo bɛ n kan na olu tun bɛ taa ka to déchets de ta k'o bayɛlɛma ni k'o kɛ safinɛ mɔlenw ye ka balo o la ni ka o feere ka se k'u ka denbaya balo n'a ye an bɛ don min na ko bi Ikoma ko bɛ cogo di maliyɛnw n ko n'a sɔrɔ Ikoma kun gérera a gérer cogo la n'a sɔrɔ Ikoma baara tun kɛra kɛcogo la ko yuruguyurugu ma don a kɔnɔ ko Ikoma baara tun kɛra tilennenya la ko Ikoma baara tun kɛra faso jɔ fɛ bi tun kan k'a sɔrɔ Ikoma usine tun kɛra usine suguya caman de ye faso kɔnɔ bi mais kelen mun bɛ yen u y'o da joli la ne k'o da kɛrɛfɛ maliyɛnw aw bɛɛ sigilen ɲɛna jɔn kuma na maliyɛnw Ikoma n ko n'a y'a ta k'a lajɛ a bâtiment kɔnɔna la bi Kulukoro kɔnɔ in bin de bɛ ka falen a kɔnɔ bilahi n ko Ikoma baarakɛla kɔrɔ dɔw n'u bɛ ka tɛmɛ bi Kulukoro mara la n'u ye Ikoma kuru kɔnɔna lajɛ u ta tɛ dɔwɛrɛ jigilatigɛ ani misimisi kɔ bilahi maliyɛnw n ko ni suɲɛni tɛ ni yuruguyurugu tɛ est ce que Ikoma tun kan ka bin maliyɛnw ni suɲɛni tɛ ni yuruguyurugu tɛ est ce que da tun kan ka don Ikoma ale binniko kuma la an bɛ don min na ko bi fo ka taa se feere o hukumu ma mun de ye Ikoma bi jɔn y'a bin jɔn y'a feere jɔn y'a feereli boloda jɔn y'a san maliyɛnw an k'an ka yɛrɛ ɲininka nin na maliyɛnw o yuruguyurugu ko kelen sira fɛ ne b'aw ma ne bɛ segin k'aw ɲininka a ye kɛlɛkaw ɲininka ko ni terrain yeli cɛ ko nin y'a san joli ye a ye togotɔkaw ɲininka o ni terrain yeli cɛ nin y'a san joli ye maliyɛnw a ye dibolikaw ɲininka terrain tɛ ka tɛmɛ u ka dugu fɛ ani bi cɛ ko nin ye a san joli ye a y'a daminɛ Kulukoro k'a b'aw kunda Kayi kan a y'a lajɛ araye joli bɛ yen u ye minnu tigɛ k'a bɛɛ don nɛgɛkolo na maliyɛnw bɛɛ lajɛlen sigilen ɲɛna mun de ye terrain bin maliyɛnw n ko ne b'aw ma mun de kɛra sababu ye terrain ka jɔ maliyɛnw jɔn de ye terrain jɔ pourquoi a jɔra a jɔra dalu mun na maliyɛnw jɔn y'i yɛrɛ ɲininka nin na n'a y'a sɔrɔ terrain baara tun kɛra kɛcogo la n'a y'a sɔrɔ transfert ko in a baara tun kɛra kɛcogo la yuruguyurugu ma don a kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ transfert ko in a baara kɛra kɛcogo la bi tun kan k'a sɔrɔ terrain kura caman de tun bɛ faso bolo ka kɔn transition in nali ɲɛ bilahi nka Mali de don wa nin de ye kunu Mali ye maliyɛnw n ko ne bɛ aw ma a ye daminɛ Kulukoro sira kan k'a b'aw kunda Medinekura kan aw bɛna ye k'a fɔ ka bɔ Kulukoro ka se Bagadaji n'a y'a sɔrɔ ni araye ni a bɛ yen n'a tɛ yen aw yɛrɛ bɛ bɔ o kalama ka terrain bin ka terrain datugu ka na araye wuli ka taa sow jɔ araye sanfɛ ka taa sow jɔ araye tɛmɛsiraw sanfɛ maliyɛnw bɛɛ sigilen ɲɛna terrain tigiw ɲɛna
terrain baarakɛyɔrɔw ɲɛna a syndicats ɲɛna bɛɛ lajɛlen ɲɛna mun de bɔra a ko kɔfɛ an bɛ mun mɛn ko plaintes donna an bɛ mun mɛn a baaraw bɛ sen na mais a résultat o kɛra jumɛn ye don nataw la o dossier b'an bolo an bɛ nalen n'a ye maliyɛnw n ko Mali terrain san joli politique mɔgɔw b'a nɛgɛn ko terrain bɛ nalen a kun fɔra an ɲɛna ko terrain yɛrɛ nana a kun fɔra an ɲɛna ko terrain bɛ boli yanni nin don cɛ yanni transition in na kuma cɛ terrain ko in a labanna cogo di maliyɛnw yuruguyurugu a fanga mana bonya jamana o jamana kɔnɔ aw bɛ da la k'a fɔ o jamana a ɲɛtaga kuma ka ca ne ko fonctionnaire joli bɛ bi Mali kɔnɔ ko fonctionnaire mun ko ka sara bɛ se k'a permettre ka se ka villa kelen jɔ ka tila k'a den bila ko ka taa kalan na tubabu la kalo san o san den ka école sara a n'a ka entretien o bɛ taa $10,000 ni kɔ la ale yɛrɛ ka se ka V8 san Bamakɔ kɔnɔ yan ka tila k'a musow bila sumubaw kɛlɛ la yan ka taa millions ni ka immeuble baw jɔ maliyɛnw Mali fonctionnaire o ka sara la maliyɛn bɛɛ sigilen ɲɛna jɔn bɛ ka kuma maliyɛnw an bɛ bɛɛ interpeller nin yɔrɔ la i b'a fɔ ministre y'a fɔ cogo min na n'o ye Kasoge a ko yuruguyurugu kɛlɛli tiɲɛ don sariya tigilamɔgɔw ka baara b'a la nka aw yɛrɛ population fana ka baara b'a la sabula ni an m'a dénoncer olu bɛ bɔ a bɛɛ kalama cogo di ni kumana nin na mɔgɔw n'a fɔ k'i ye ɲɛngo ye ko dɔ ka sɔrɔ k'o de ye e ma problème ye alors que sɔrɔ mun kuma bɛ ka fɔ a sɔrɔla sɔrɔ cogo jumɛnw la da kan ka don o de la maliyɛnw n ko bɛ segin ka aw ɲininka jamana jumɛn bɛ yen ko sonyɛni bɛ se ka encourager a jamana kɔnɔ ko mɔgɔw bɛ tila k'o jamana sini ɲɛsigi o kuma fɔ o hukumu kɔnɔ yan'an ka fara ɲɔgɔn na nin jɛmukan in na bi an bɛ o de fɔ aw ɲɛna Mali a ka ɲɛtaga a sirilen don k'o ka jɛ o kɛli la faso kɔnɔ yan aw mɔgɔ miliyɔn hakɛ mun bɔra ka ɲɔgɔn sɔrɔ boulevard kan n'i y'a jama bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ ka laɲini na insécurité kɛlɛ kɔfɛ i bɛna faamuya k'a fɔ maliyɛnw ko yuruguyurugu kɛlɛli k'o y'o caman hami ye ka nson minɛ maliyɛnw nson minnu n'olu ye faso nafolo suɲɛ i b'a fɔ ministre y'a fɔ cogo min ko suɲɛni k'a daminɛ wari fitinin na fo ka taa se $1,000,000 ma aw ma ni jamaba in ye maliyɛnw ni mɔgɔ miliyɔn hakɛ mun bɔra u jigi bɛ mun de kan bi maliyɛnw ko ka insécurité kɛlɛ ka yuruguyurugu kɛlɛ ni mɔgɔ hakɛ in maliyɛnw ni mɔgɔ miliyɔn hakɛ mun ni aw ɲɛ bɛ a ja la ninnu bɛɛ jigi dalen bɛ insécurité kɛlɛli kan wa ni mɔgɔ miliyɔn hakɛ in a jigi dalen don yuruguyurugu kɛlɛli o kan ka bɔ faso in kɔnɔ Mali kura tɛ se ka jɔ ni yuruguyurugu ma kɛlɛ kɛcogo t'a la bilahi maliyɛnw ne bɛ segin k'a fɔ aw ɲɛna n'a ye baara in ta bi k'a lajɛ ka segin ka baara in ta bi k'a lajɛ ka segin ka baara in ta bi k'a lajɛ aw bɛna ye k'a fɔ an bɛ don min na ko bi Mali ani kunu Mali différence ba a bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ nka dalu an bɛ nalen n'a ye yuruguyurugu Fatimu ka daga an ye a fɔlɔ di aw ma aw k'an kɔnɔ an ka jɛmukan nata la an bɛ nana dossier par dossier k'a kɛ ka ministre ale hakili lajigin n'a fɔra ko miliyɔn mɔgɔ min ye suɲɛni kɛ k'a daminɛ dɔrɔmɛ 1 na ka se $1,000,000 ma k'o ye nin san hakɛ kaso ye monsieur le ministre minnu kɛlen don ka miliyariw caman suɲɛ olu ta kan ka kɛ jumɛn ye aw minnu tulo bɛ ne kan na minnu kɛlen don ka faso miliyari caman suɲɛ olu ka san hakɛ jumɛn de kan ka kɛ kaso est ce que olu dɔw yɛrɛ ni liberté provisoire kan kan a fɔra k'a daminɛ 100,000 la walima dɔrɔmɛ 1 na fo ka taa se $1,000,000 ma k'o ye nin san hakɛ kaso ye minnu ta ye miliyari caman ye nin jaabi ne b'o to an filɛbagaw bolo ne bɛ nin jaabi n b'a to procureur bolo wa nin jaabi an bɛ nin to an kanubagaw bolo o sira fɛ maliyɛnw an b'a fɔ aw ma ko sali